octobre kalo tile 19 samba flanim kan aw bisimila Map TV kan bakurubala nga bi kunnafoniw bɛ tali kɛ Mali walamba di Mali bolondolanci la ni nanzaraw ko basketball ani Abibu Sizo ka jɔnjɔn dako filana basket 3x3 la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka senadolancilaw ka kunnafoni laban bi an bɛna olu lase aw ma. Coup de Mali 8e de finale basket kunda o baro kon kuncera fami ndogun temene cela ka ni musalakaw ta fanfɛ wala musalakaw ta fanfɛ sa balondam ko na sɔrɔ no kun kadi kosɛbɛ o kun metali kɛ Israel de Bamako la ani Stade Malien de Bamako wala ba ka fɔ balontan kɔni a gɛlɛra nga fami Sori Jakite ale ka denmisɛnw sa olu kɔni be sebaya ba sɔrɔ fami Israel kan 79 ani 9 ka taa se 60 ani F-lama wala sa musalakaw to ka balontan to kɔni o jabi de filan Atar Club de Kidal ale ni commune 1 o kun ɲɔgɔnna Atar sebaya sɔrɔ commune kan 60 duru kata se biduru ani esama AS Biton ale ye forfait ke ni an commissaire ka bontana CFCM ka bokay ale fene forfait ke ni AS Police ka tolancila commissaire ale alaban sport ale uci bioron saba kata se binani ani eshekima ani bontana kon temene ko fe ay ningal tenku madame dola angulu ka jabila ni sonjele no possible parce que ka gay follow ni sonja doy plus ay score que donne à peu près 10 points d'écart. La mission de nous kosɛbɛ an bɛna continuer ka dɔ fara baara kan i n'a fɔ an y'a kɛ cogo min na pour que an ka objectif ye min ye halisa pour que k'o sɔrɔ an bɛ continuer ka baara kɛ comme d'habitude an bɛ dɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna kuma halisa pour que solidarité ka na halisa équipe la an ka bɛn an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛɛ ka laɲini ninnu ka sabati fo n ka bila na bila ɲuman parce que depuis a daminɛ n y'a fɔ k'a fɔ n bɛna ka maintien de ɲini maintien ɲininen n y'o sɔrɔ alhamdulilayi c'est parce que munna an b'a fɔ n bɛ maintien ɲini parce que Real musomaninw an ka kan ka premier rôle de kɛ parce que ça fait bientôt depuis dans les années 80 79 80 Real musomanw bɛ deuxième troisième rôle là après le stade et le tour donc placé mon perdu on veut y revenir et avec une équipe jeune on a une équipe jeune on a fait monter cette équipe pour que ka se ka maintien ɲini maintien sɔrɔlen an ko k'an ma a ma ban n'an b'an bolo bɔ Coupe Mali fana nɔfɛ. Fɛn min ye cɛlakaw ta fanfɛla i b'a ye k'a fɔ o balontan duman fana kun bɛ tali kɛ AS Mandi ale ni Stade Malien de Bamako kunna i b'a ye k'a fɔ kabini balontanw daminɛ fo ka taa se a kuncɛ waati ma ni tɔn fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ fɛn min ye balontan bɛ taa kuncɛ waati min na sa AS Mandi kɔni ale bɛna sebaya sɔrɔ Stade Malien kan u bɛ kuncɛ 67 la ka taa se 64 ma walasa cɛlaka tɔw fana ka fɛn min ye balontan tɔ olu jaabi filɛ nin fɛn min Atar Club de Kidal ale ye commune 1 ci 65 ka taa se 53 ma Sigidekayi ale ye forfait kɛ ani communiste ka balontan na Joliba Ase ale buruna Iswas ɲɛkɔrɔ 80 ka taa se 70 57 ma AS Police la taamala ka taa Sikasogo fɛ ale ye sebaya sɔrɔ Tata kan 90 ani ka taa se 63 ma walasa an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko quart de finale balontan kɔni olu kan ka kɛ fɛn min ni octobre kalo yɛrɛ tile 29 sonja baden de ma an gana bon yo mu mati fila bɛɛ tɛmɛna an y'u ci o la bon jawa u nana ni décision an bolo a bɛ kɛ mun tiɲɛ na a ma ko ye bon tiɲɛ na an taara quart de finale la a diyara an ye trop an bɛ baara la yɛrɛ hali sini an bɛ an bɛ baara dɔrɔn de kɛ baara dɔrɔn de don baara de bɛ se k'an lase finale la c'est bien cela mérite parce que an yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnninw u tɛ siran vraiment on les félicite réalité an ka objectif k'o de mais loi du sport de la bɛna kɛ cogo o cogo fo dɔ ka gagner dɔ ka perdre o gagnera dɔrɔn je ne vais dire mais félicitations à eux. Kari tɛmɛnen Abibu Sizo ka jɔnjɔn dako filana basketball 3x3 o fana ɲɔgɔnɲɔgɔn tun bɛ sen na o hukumu kɔnɔna na centre Alkaya Touré cɛlakaw fɛ yen nɔ ani AS Police musolakaw fɛ yen olu wulila k'u jɔ n'o jɔnjɔnba ye AS Pupinière ale ni CAT ɲɔgɔrɔla la n'an taara senantolacilaw fɛ yen denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan ni nanzaraw ko U17 ka kɛɲɛ n'olu ka labɛnniw ye Mali ni Mauritanie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya dolanci fila la Bamako faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya sibiri octobre kalo tile 24 ani alamisa octobre kalo tile 29 Stade Mamadu Konate la ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 16 ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tournoi qualificatif o baaraw kɔni bɛna sigi sen kan ka bɛn ni
décembre kalo nata tile 11 ana tile 20 san 2020 Sierra Leone kɔfɛ nin tun bɛ dan sigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ